Barça et Real El Clasico sini dɔrɔn de don donc a yɛrɛ b'a dɔn cogo min na nin semaine in na attaquant fila ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn jaabi donc Lewandowski ale doublé kɛ Benzema ale triplé kɛ Real fanfɛla la donc ninnu fila fana de ye Liga meilleur buteur ye Lewandowski ale bɛ première position na Benzema ale bɛ tugu a la deuxième na donc a yɛrɛ b'a dɔn cogo min na nin match ɲɛ Coupe de Wura match ale la Barça gagna 1-0 Real ka terrain na donc nin retour bɛna kɛ Barça fɛ Camp Nou est-ce que Real bɛna gagner Barça ka terrain na pour que ka qualifier walima Barça bɛna match len kɛ ou bien ka négocier walima Barça bɛna Real ti tuguni wa donc bɛɛ b'an ka k'i yɛrɛ ɲininka a yɛrɛ bolo match in bɛna kɛ cogo di donc ɲinan saison kɔnɔna an b'a dɔn Barça ye Real ti match caman na donc match saba minnu tugura ɲɔgɔn na nin kɔsɛn na Barça y'a match ninnu bɛɛ gagner n'o ye final ka Real ti final la donc coupe de Wura match ale fana la ka Real ti et puis championnat retour fana la ka Real ti donc Real bɛna sɔn tuguni ka ti wa donc bɛɛ b'an ka k'i yɛrɛ ɲininka donc sini dɔrɔn de don donc bɛɛ lajɛlen bɛ résultat sɔrɔ sini n'i ye mɔgɔ kura de ye i bɛ se k'i abonné donc ni ne tun